Ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin babakɔrɔ Mɔmɔdi Tarawele nin y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan kunnafoni balan ye Juakun kɔnɔ siɲɛ 5 ye bi ye araba ye Bɔgɔdi bi ye janvier kalo tile 10 ye Ala ye dugu ɲuman jɛ Bɔgɔdi ni dugu jɛra a bɛ girin donso bɛ na kungotafan don baara wɛrɛ tɛ anw na o de ye ka boli ka kumaso in magwɛ Bɔgɔdi baara min bilalen bɛ k'anw makɔnɔ min ye kalimu tabaw ka magwan k'an k'o ta k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ a la kumaba kumabaw an k'o ta ni k'o lakale to dunkan na maaw de bɛ k'a lamɛn jamana kɔnɔ jamana kɔfɛ o dana tɛmɛni ka da arajo jɛgɛfɔ kan baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo Mɔmɔdi Tarawele bɔ jabate an ye bi kunnafoni tigiw ye maaw sigilen bɛ k'an makɔnɔ ko cogo di k'a fɔ Mamutu ye a ka fiɲɛ bɔ an sen o bi bɛn Jabate nin fɔli duman in n'o ye balani ye hali n'a sɔrɔla dijew bɛ ka adapté u ka manière la an b'a ta ka ɲɛsin Sikaso région ma bɛɛ lajɛlen ne ko bala cogo bɛ Mɔmɔdi Tarawele ne bɛ n tigɛ don le nouveau réveil maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye Jean-Pierre James ye ka kalimu ka di ye Bɔgɔdi sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye PDG kɔrɔ n'o ye Baba Berté professeur Baba Berté Mɔmɔdi Tarawele k'a welela pôle économie na n'i y'a lajɛ weleli kɔni Mali kɔnɔ Mali bilama Bɔgɔdi o tɛ ɲuman ye dɔ bɛ jamana in bila sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Baba Berté Bɔgɔdi i b'a fɔ ko professeur don sabu a kunkolo sɔnsɔn bɛɛ a ko min ye an ka sɛnɛ ministre ye a kɛra o ye ka tɛmɛ waati tɛmɛnen Baba Berté a ye jɔyɔrɔ caman kɛ nka funufunu b'a nɔfɛ min kama Bɔgɔdi o de ye CMDT ye Bɔgɔdi b'a ye k'a fɔ a y'o ɲɛmaya kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko CMDT n'a dun ma k'a fɔ ko Baba Berté ɲɛmaya kɛ n'o ye compagnie malienne pour le développement du textile ye Bɔgɔdi b'a ye k'a fɔ min ye san 4 kɔnɔ 2016 Baba Berté a taara ni k'a kɛ PDG 2020 Bɔgɔdi a y'a kɔ don a ka jɔyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye 2020 o novembre kalo tile 11 a ye baara bila octobre kalo o tile 12 2016 a tigɛ donna baara la sɛbɛnnikɛla ko a ko Baba Berté a ye san 4 mun kɛ a ka ɲɛma sigiyɔrɔ la Bɔgɔdi i b'a ye k'a fɔ bureau du vérificateur général ye olu taara ni ka taa papier fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ a ko sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la Bɔgɔdi i b'a ye k'a fɔ majɛ camanw de yera Bɔgɔdi baara kun kan ka kɛ hakilina minnu kɔnɔ baaraw a ma kɛ min ye jamana ka hakilina ye yɛrɛsago kɛ Bɔgɔdi ko cayara baara la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye marché lajɛ marché public belebelebaw bɛ CMDT la Bɔgɔdi k'a bɛɛ lajɛlen kɔni dira bolo ni bolo Bɔgɔdi fɛn minnu kan ka kɛ tɔrɔmɔɲɔ minnu kan ka bila faso ka wagate kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ jɛngɛ a baara cayara n'a dun ma k'a fɔ ko jɛngɛ cayara Bɔgɔdi bureau du vérificateur général olu tɛ maa ɲɛda lajɛ u tɛ maa tɔgɔ lajɛ olu b'i nɔbila de lajɛ i y'i dana tara k'a di ka k'i ka baara min kɛ Bɔgɔdi n'i y'a kɛ ka ɲa u b'a yira k'a fɔ k'i ka baara ka ɲi n'a yɛrɛ ma kɛ ka ɲa Bɔgɔdi u b'o fana yira jamanadenw na sɛbɛnnikɛla ko o tuma min ye Baba Berté ka sɛgɛsɛgɛli ye Bɔgɔdi b'a ye k'a fɔ turu min bɔra a kɔrɔ n'o ye kɔlɔ dingɛ min senna sen kɔrɔ Bɔgɔdi o de ye sɛfɛwari miliyari 3 miliyɔn 446 a ɲɛ ka ɲini k'o tunna sɛbɛnnikɛla ko miliyari 3 miliyɔn 446 Bɔgɔdi ko ye majɛ kɛ Baba Berté ale ka baara kɔnɔna la Bɔgɔdi a ma fɔ k'a y'a dunɛ nka ko de ye majɛ kɛ Baba Berté ale min ye ɲɛma ye Bɔgɔdi a welela a ka ɲɛfɔli kɛ n'i ye CMDT lajɛ ɲɛmaba bɛ yen Bɔgɔdi nka n'i y'a la ɲɛma suruman olu fana ka ca kɔnɔ sabu n'i y'a lajɛ min y'an ka marabolo caman bɛ yen CMDT ale ka usine bɛ yen Bɔgɔdi min ye jamajɛ baara don maa jumɛn ni maa jumɛn de bolo tun bɛ wari la Bɔgɔdi maa jumɛn ni maa jumɛn de bɔra danaya minɛn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ Baba Berté a ɲininen b'a fɛ k'a bɛɛ lajɛlen fɔ n'a dun ma se k'a fɔ ka tiɲɛ di o tuma k'a nɔ bɛ minɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye nin wari in ye i b'a ye k'a fɔ a ka bon maa kelen ka dunni ma Bɔgɔdi b'a sɔrɔ jamajɛkulu de bɛ nin ko in na maa ni maa minnu bɛ nin na Baba Berté e ko a na tiɲɛ dogo nin ko in na de Bɔgɔdi maa o maa n'o de tɔgɔ fɔra k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sɔn ka wele ka taa kaso la sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔdi min ye lycée public ye Bɔgɔdi b'a ye k'a fɔ Bamako kasobonba Bɔgɔdi min kɔni ye k'a furan k'a jɛ Bɔgɔdi min ye premier cabinet n'o de ye nafolotigiw taayɔrɔ ye Bɔgɔdi k'u k'a labɛn dɛ u k'a labɛn u ka kilimu labɛn sabu maa dɔw bɛ yen
Nga manga baril na parce que Yoruba kaso bumba kurai. Yoro do ba be wele ko cellule VIP. Ayo. Kuma na lentene. Bori ma be kaso kono. O korata ka be min ko ni fendo be. Bori kanu manka. Kuma kaso ala ka latiga yi. Bori sombo mo la yoro do. Bori nga min ko ni latiga yi. No bina ma ma ka gadala ka fo kaso ba ke. Bori do yere be kaso ke kasoro ujoba kula. Nga bingani baraka nana. Tubani kala ko ako min yi Baba Berté. Bori kuma mun ba leka. Bori kuma ko ni amandi. Min ko ni weleli mun kerai. Ni alama kuna ja pole economy bilama I welele ki nyinge dalakana wari kadala ka fo abisonga fiye kika somo kana ni birifini wari kuma kulubi na taniye okuma minye Baba Berté amba foksa ko alaka faraka alaka ranga miseta ko alaka faraka anga misedu nonte wari milliard sabako tunute utakuma ngoma yi unafuni fulani anye mimbo nouveau réveil kono akabi bolido nouveau réveil ka fara fasere jagluga waje batambu bela jele fu ni entega do ni sababu no kama ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Seydou Jara ke ni aka fasiri ako ko wati kama ciendi fara anga wuli mawa bawo ni ya taka laje ko sa dai na ibaye ka fo anga jamana kundigi no ye chama joro fanga nyamai colonel Asim Goita aka sankunje tola lasili mun no be ka nyeshi jamana dekli na bela jema o lasili se ve korofo do bola aka kuma kono mi no be talike ko jamana de bela jile anga wele ka sigi kenegele kono anga kuma ni yanje ma dabarate do ala jamana were ani manyeleke o date do an hunga mana na be wele ko dialogue direct entre malien ni yo ko taka laje faraga wuli eko at nyaitre shi yoro mi na eko klema boyewa bawo mi accord de paix d'Alger afo accord de paix de la réconciliation ici du processus d'Alger mi ni a seben tegano blala ala ma hinana Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka wati la ka to jamana kuntigiya la en 2015 ibaye ka fo fara anga wuli nyema ana november nunu bela jilengu ya jira ka fo ko akori no ye bengan seben ye ko kono ko ka lawalali ko yimante aunga faso mali bama ko korofo invo ka bi ibaye ka fo adoni gama ma chama ya jira ka fo ki ba soro ngeni e wara be soro muribo siribela no ye fara anga wuli president d'honneur ni ko indaka laje fara anga wuli no ye parti de force alternative pour le renouveau et l'émergence anga mako fara anga wuli anyama ba no ye premier ministre Koroye muribo HDP muribo siribe ale ya jira abe wati jambo ka fo mi ni accord de paix d'Alger ko ako ka sonzoro walma anga se ka kono go ka ninga hakli jaga boke wa o hagna munde na lefle ni mi ngoni nzoro la chama joro fanga nyama ka la zelive sa kunje to la no sa 2023 ka nyeshi jamana de gelna bela jilema mi ko an bela jile ka sigi anga kuma gele ya munu mbani nyanje ango fo ka soro manye yeleke o dama do an kunga ko kibare ala wani yo fana laje mi murgo sirbe adoni kama aya jira ka fo mi jamana do ye bela jile de kanga franywanga an kunga ko kuma akana ta fo jamana waraka an kunga ko kuma na yeleke o da kana do ala bawo abeke sabuye mamu mina bina dadu kungola wati dola ba fo kanye wati dola aba era segasara abo faraka wani ko indaka laje accord de paix d'Alger mi ngoni no asben baro kunfolo unundo na Algeria jamana ka ibaye ka fo mamunu be no lugu murutla jamana ma no ye terrorisme ye no ye ma murutlo ye olu tumba fe ku jamana to kola jamana ni ga otige ko sigi jamana ngonnana ni ga to ada ko azawadi o mi ngoro fo bo ka bi ibaye ka fo hagina munu nana accord de uluka accord de paix issu du processus d'Alger abe fami nove régionalisme o fana mana boy o fana be ta mana no mana bola o beti jo fami na o de fédéralisme ye ina fo ka jamana o ni ga région ko lugu bele jile yelema ko ke o jamana jamana o ye o fara nyanga no ange ni fédération ta ka laje wa abe fami vo décentralisation no ye maraka segizo o tableau do be eko ato ko konwa wa mi ye murbo esidi beye ale no ye far anga wuli nyama baye akoni ya jira ka fo ni haglina munu vleni ko dibi wale ani jancha ma go debe ni accord de paix d'Alger ngonnana kuna ma janto nan ko amba korofo ni ka kono ko ni ka wale ya ka be ke gele ya wadi do na taw konnana bawo mi ye jamana ka kile ya abe dankari ola no temana ka boy mi ye mado ye ni ka mado ofisa ni doye ko bawo ni ya ta ka laje wati temelo na kana se accord de paix d'Alger sigifradama masinga ki baye ka fo mi ye aunga jamana chamanje bulo ka ta korofela la lo ni afu fora ko cheta be ke
kɛ bɛɛ a kɛra sɔrɔdasiya ye o a kɛra forobaca n'o ye fonction publique ɲɔgɔn da ye o i b'a ye k'a fɔ olu de hakɛ o bɛ bonya ka tɛmɛ jamana fan wɛrɛ mɔgɔ tɔw kan ko yalima ko olu ka sanni maatɔ ye wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ jamana ka farafarali a b'o de ko fɔ wa n'i ye o ko fana ni k'o sinsin ka taa a bɛ taa wolo fɛn min na o de ye dɔ ka fisaya ni dɔ ye min ye sariya ɲɛkɔrɔla la dɔ bɛ fisaya ni dɔ ye min ye sariya ye a bɛ boli dɔ kan a tɛ boli maa wɛrɛ kan a fana n'o ye fara an ka wuli ɲɛmaa ye Modibo Sidibe a kun ye hakilina dɔw fana bɔ ka bɛn waati dɔ la a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana ye a sinsin bɛ bɔlɔ damadɔ kan dɔ bɛ tali kɛ an ka kiiriko kan kiiri n'o tilenna min ye hakilinaw ye n'o bɛ yiriwali ko fɔ développement o kɔni o fana bɔlɔ n'o turula i b'a ye k'a fɔ min ye yɛrɛya ye citoyenneté jamanaden ɲumanya o taabolo bɛɛ lajɛlen ka se ka sinsin a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kun tilenna n'an ka filɛlifan o ka kɛ kelen ye a bɛ kɛ sababu ye jamana a ka bɔ nɔgɔ la a bɛ dingɛ min kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen o dingɛw an k'an sago o sanfɛla la nin ko ye sɛbɛn min an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Seydou Jara a ka fasiri don bon Traoré hali bi bɛ ko min o ma ban la lumière ye wari nin y'u ka bɔli ko 269 ye bi araba n'o bɛnna janvier kalo tile 10 maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Isa Traoré wari a ko e sigi ye min ye cɛmancɛ fanga ye wari a na dɔ sigi a sentigɛ kɔnɔna la min ye dunko juguya ye wari o malo kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko wari a ko min ye sɔrɔsiw tile wari nin nada zananda a ko n'i y'a lajɛ jamana in a tun burujalen bɛ wari sɔrɔsiw nana ko minnu bɔra kɛnɛma gundo minnu poyira a ko a ka ca fo k'a dama tɛmɛ janko n'i y'a lajɛ malidenw yɛrɛ ye fɛn min fɔ assise kɔnɔna la o de ye ka jamana in ko k'a jɛ wari min ye ko ka jɛ lakika ye wari janko maa minnu nɔ minɛla wari dunko la maa minnu bɛ u bɛ ka wari dun n'u bolo fila ye maa minnu bɛ ka jamana buruja wari ko jamana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la o de sera tara ni k'a di jamanakuntigi ma sɛbɛnnikɛla ko a ko jamanakuntigi kɔni y'a jira k'a fɔ assise kɔnɔ jamanadenw bɛnna ko la Bokar Traoré dɔwɛrɛ kɔni t'ale bolo ni ka yamaruya di a baarakɛbagaw ma Bokar ka baara kɛ jamanadenw tɔgɔ la sabu foroba baara o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw ye a ko n'i y'a lajɛ min ye sɛgɛsɛgɛli ye Bokar san 2023 a ko Mali fonctionnaire baw min ye foroba baarakɛlaw ye Bokar ka da la k'a fɔ Mali homme d'affaires n'o ye business kɛlaw ye wari jurabo la ka taa bila min ye hakilina tigɛla wɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni miliyari 1000 miliyari 200 Bokar ko de nɔ minɛla maa dɔw nɔfɛ 1200 milliards de francs CFA 2023 o tɛ anw ka jamana yɛrɛ budget kilancɛ ye wa subhanallah olu y'o dun cogo di Mali kun sara koyi Bokar ni ne y'a to o tɛ sɔrɔsi ninnu fɛ o transition an bɔra fɛn caman kalama sɛbɛnnikɛla ko Bokar n'i y'a lajɛ a ko min kɔni ye doctorat caman bɛ yen professeur caman bɛ yen min ye Mali a kalankɛlaba caman bɛ yen u kunkolo falen bɛ dɛbɛ Bokar n'i y'a lajɛ kunkolo ka ɲi ka fa ka bila ɲuman sira kan ni ka jamana bɔ bolo la nka min ye an ka kalankɛlabaw ye anw ka nin diplôme tigi baw Bokar kunkolo ma fa dɔwɛrɛ la o de ye ka jamana wari tila bɛɛ ka taa ni ta ye Bokar ko o de kɔni dabali n'o fɛɛrɛ tigɛlen bɛ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni maa min tɛ se wari dun na Bokar e bɛ gun k'e bila kɛrɛfɛ min ye kɛnɛ ye k'a bila wari dunnaw kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ waatiw tɛmɛna Bokar jate tɛ fɛnw kan min maa min jɛ o b'o kɛ nka sɔrɔsiw ko yɛrɛsakokɛ tile o banna i k'a kɛ ka ɲa walima i bɛ taa kaso la wa n'i taara kaso la k'a négocier i ka bɔ abada bi o kuma t'a la wa hali sini o kelen de bɛna bila Mali kɔnɔ o kuma tɛ k'a la bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔsiw u y'an bɔ ko caman kalama sɔrɔsiw ye malidenw ɲɛlɛ u ye malidenw jigi fa u ye sira caman yira malidenw na sɛbɛnnikɛla ko Bokar min ye nin sɛgɛsɛgɛli in ye i ka da la k'a fɔ maa caman bɛ yen n'a tɔgɔ fɔra don o don Bokar ko fali b'i ye sange kɔrɔ maa minnu bɛ yen ni maaw ka danaya b'u kan Bokar maa minnu bɛ yen u dɔnnen tɛ abada ni jamana wari ŋanamu ye Bokar kulu de tɔgɔ bɛ nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko a ko don n'a nataw la Bokar min ye miliyari 1000 ni miliyɔn 200 dunbaw ye Bokar k'u tɔgɔ bɛna fɔ jamanadenw ye sabu min ye jatew bɔra ka ban Bokar u tɔgɔw bɛɛ bolo la a tɔ tora ni k'a santalama nka min kɔni foroba baarakɛla ŋanabaw ye olu de bɛ nin ko in kɔnɔ homme d'affaires baw jagokɛla baw olu de bɛ nin ko in kɔnɔna la nka jɔn ni jɔn de don dɛ Bokar o ɲininkali o to min bɛ yen a mɛn o mɛn a na dɔn don dɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la lumière kɔnɔ Isa Traoré ale ka sɛbɛnni don Isa Traoré ka fara lumière mɔgɔw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'annonceur Dado Kamara nin y'a ka fasiri ye Dado ko min ye politique mɔgɔw ye ko yalima k'u yɛrɛ kɛn tɛ k'u sen bɔ u yɛrɛ ka wulikajɔ kɛnɛ kan wa bawo n'i y'a ta k'a
lajɛ min ye anw ka nin camajɔrɔ fanga ɲɛmaw ye a ko in daminɛ fura dama n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jagɛlɛ kelen kelenw e k'olu kun t'a la ka kuma k'a fɔ k'u na camajɔrɔ fanga ni k'a tigɛli ma nka u taara wolo fɛn min na bɛɛ lajɛlen y'o kɔrɔ faamu bawo ni min ma jamana in bila e kɔni e nati i siyɔrɔ a bɛ falen bawo n'i y'a lajɛ kabi fanga senkɔrɔmacɛ min n'o kɛla n'o ye coup d'état ye ka bɛn août kalo dɔ tile 18 ma san 2020 i b'a ye k'a fɔ ala ka hinɛ Elaji Ibrim Boubacar Keita la u ka fanga de dafirila ten sɔrɔdasiw fɛ nka kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ min ye bandaw ye ale sugandila kalo damadɔ o kɔfɛ walima waati kunkuru o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye coup d'état wɛrɛ ye ni o welela ko rectification de la transition k'a sira ni k'a latilen o baaraw fana bɔla ka kɛ mais kalo dɔ tile 21 san 2021 wa n'i y'o ko ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a kɛra sabu ye politiciens n'o ye politikimɔgɔw ye u caman bɛ yen e k'u ma saliya wa u caman ja siranna wa ka sabu kɛ fana min ye jamanadenw ye o tigɛ ma politiciens n'u dala kuma na wa u ka taabolo caman bɛ yen e ko nin transition ko in ma kɛ sabu ye maa caman ka i kɔ don politiciens na wa maa caman ni mandiya min n'o bɛ finitigiw nɔfɛ camajɔrɔ fanga ɲɛmɔgɔw nɔfɛ bi politiciens olu de ma u jɔyɔrɔ fa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ ko bi na n'i y'a lajɛ min ye politikimɔgɔw ye u kan k'u ka tɔndenw wele ni ka kɛnɛ minnu sigi politiki bunakun kan o saliyalen bɛ nin bɛɛ lajɛlen la nafolo minnu bɛ don a da fɛ yalima o ntanya de bɛ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ fasirikɛba n'o ye Dadɔ Kamara ye Dadɔ ko min ye anw ka camajɔrɔ fanga ɲɛmaaw ye n'o ye anw ka nin finitigilaka ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye colonel Assimi Goïta ye ka taa se an ka camajɔrɔ fanga fangabulon ɲɛmaa ma Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale yɛrɛ ye politikimaa ye nka min ye colonel 5 ye olu ka wuli ka jɔ ka se ka Kidali don an daya la jamana ka yɛrɛya n'o ye souveraineté ye ka se ka o sabati ka ɲɛsin jamanaden kelen bɛɛ lajɛlen ma ŋɔni min n'o tun b'an sen na n'a mɔnɛ kun sigilen don k'o mɔnɛ kisɛ bilen ni k'o sama ka bɔ an na e ko k'o ma kɛ sabu ye ni ka politiciens ni k'u ka da ni k'a dafiri wa bawo n'i y'a lajɛ min ye Dadɔ Kamara ka kɔrɔfɔ ye halisa ko min ye politiciens ye jɔn ko ala o caman bɛ yen bi na maa kɔrɔkɔrɔw la politiki kunda u bɛɛ bɛ fɛ k'u jɔyɔrɔ di politikikɛla kuraw ma ka taa sɔrɔla kura ninnu fana t'a ɲɛdɔn kosɛbɛ wa maa caman fana bɛ yen minnu kɛ mɛ k'u da k'u bomo ye k'a sabu kɛ n'i tola ka farati ka kuma borokotolen fɔ yalima i si yɔrɔ tɛna falen wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min an y'a sama ka bɔ l'annonceur kɔnɔ Dadɔ Kamara a ka fasiri don cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔjɛ base ne ko bala cogo bɛɛ Bɔtɔrɔbere ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Seydou Konate Simbo don bari Simbo a ko esige min ye Mali faama ye n'o ye forces armées maliennes ye bari ka dala k'a fɔ an ka ŋanaya bari dala fɔli tɛ bilen a kɛra lakika yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko bari min ye san 20 laban tɛmɛnen bari ka dala k'a fɔ Mali armée bari an tun tɛ jɔyɔrɔba la nka n'i y'a lajɛ sɔrɔsiw nana jamana kunna bari n'o ye san 2020 ye k'a daminɛ o don sɔrɔsiw y'u nakun dɔn jamanadenw fɛla ko ye fɛn min ye sɔrɔsiw y'o ɲini k'o dɔn bari n'i y'a mɛn ko mɔnɛ bɛ don i la kɛlɛ la kɛlɛkɛminɛ de t'i bolo min ye kɛlɛkɛminɛ ye bari k'o ɲini ka na mɔnɛ sama ka bɔ Mali la malidenw la min y'an ka jamana ye ka bɔ batɛmɛsira la jamana ka ka hakilinaw sabati bari jamana ye ka bɔ jugu bolo Mali sɔrɔsiw k'u y'o boloda bi sɛbɛnnikɛla ko a ko o baara min kɛra ka ɲa bari o de kɔni kɛra sababu ye bari min ye Mali ye i ka dala k'a fɔ UEMOA n'o ye jamana 8 ye anw bɛ jɔyɔrɔ galigale la la première puissance militaire de la zone de l'UEMOA ne y'o de f'i ɲɛna an bɛ taa an bɛ kɛlɛ faga dɔ bɔ subhanallah Bɔtɔrɔbere sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli min kelen filɛ nin ye bari jɛnɛjɛkulu belebeleba de don n'o ye Global for Power maaw ye bari olu kɔni y'a kɛ k'olu tɛ jamana lajɛ olu tɛ nafolo ko la bari olu de bɛ kɛlɛkɛminɛw puissance lajɛ min ye jamana yɛrɛ a ye nafolo min don kɛlɛkɛminɛ na kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ jamana tɔgɔ la bari olu b'olu de larawuli k'o lajɛ bari jamana yɛrɛ ka kunkilenna bari ni k'o lajɛ ka sɔrɔ k'u ka jateden bɔ u ka jateden mun bɔra bari o de ye bi tiɲɛ cɛni yɛrɛ la UEMOA jamana 8 ni ɲɔgɔn cɛ ko Mali de ye jɔyɔrɔ galigale sɛbɛnnikɛla ko ka maaw hakili lajigin bari n'i ye UEMOA lajɛ o ye Mali Sénégal Konowari Burkina Faso Niger Togo Benin Guinée Bissau ko Mali de ye premier olu cɛ la
Awo. Sɛbɛnnikɛla ko Bakari o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye hali bi o jɛkulu kelen a ye sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛ a ko Mali ani UEMOA an bɛɛ lajɛlen bɛ tɔnba wɛrɛ kɔnɔ n'o ye farafinna tilebiyanfan an ko min ma ko CEDEAO Bakari a ko n'i y'o fana ta k'o lajɛ a ko Mali jɔyɔrɔ o kɔnɔna la Bakari min ye Surasi kunda o de ye jɔyɔrɔ sabanan ye Nigeria ale ni Ghana kɔfɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i y'a lajɛ Bakari b'a ye k'a fɔ Mali ale ye paraɲaba kɛ a ko nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Bakari cɛ dɔ tɔgɔ bɛ yen n'o ye cɛ masumalen ye Bakari ka da la k'a fɔ nka kɛwale ka ɲi n'o ye colonel Sadio Kamara Bakari a y'a fɔ malidenw ye a y'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali sɔrɔsiw kunda a ko foyi tɛ bi nisɔndiya kɔ Bakari sabu sɔrɔsiw mago bɛ fɛn min na u y'a sɔrɔ ka ban Bakari min ye kalan ka taa bila hakilinaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na baara ka hakili sigi kɛ n'o ye wariko ye ka taa bila minɛ na Bakari Mali sɔrɔsiw bi min kɔni jamanakuntigi a n'a ka gouvernement Bakari ala n'u sababu Mali sɔrɔsiw bi Bakari k'u kɛlen ka nisɔndiya boloda bi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Bakari min ye pankuruko tun bɛ Mali la nka i b'a fɔ sa k'an k'a fɔ ko min ye pankuruko ye a kana na bilen an laban an bɛna to ka an b'a sɛgɛn ka to ka taa nasa walima jɔyɔrɔ tɛ aéroport la Bamakɔ yan bilen o tuma an bɛ taa n'a aéroport tɔw la sa n'an kun ma maa ninnu gɛn ka bɔ yan jɔnni minnu kun n'an b'an ka aéroport k'u ta ye kɛ jɔnni MINUSMA fɛ o tuma ne bɛ siran k'o tɔgɔ fɔ tɔgɔ fɔli i tɛ se ka tɔgɔ di i bɛ to munumunu salon la n'olu kun ma gɛn ka bɔ yan avion minnu nalen filɛ a place kun bɛ sɔrɔ min a tɛ sɔrɔ mais comment wa olu k'an prise ninnu na an bɛna aéroport de dilan bɛɛ kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ avion jigi yɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko o Tarawele a ko min kɔni ye jamana fila bɛ Bakari ka da la k'a fɔ Mali kɔni an t'an sanga olu ma nka bɛrɛ tɛ Mali n'olu cɛ n'o ye Rusiw ni Turkiw ye Bakari kɛlɛkunda olu kɔni olu ka kɛlɛkɛminɛnw ka ca i b'a ye k'a fɔ Mali n'olu bɛ filani teriya la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ Bakari min kɔni puissance fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen o de ye États-Unis ye ale de ka kɛlɛkɛcɛw ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye u ka minɛnw ka ca ni bɛɛ ta ye u ka nafolo donta ka ca kɛlɛ la ni bɛɛ ta ye États-Unis kɔfɛ Bakari min ye Rusiw bɛna jɔyɔrɔ filanan na o tuma olu bɛ da Américains kan Bakari jɔyɔrɔ sabanan diɲɛ bɛɛ o ye Chinois ye a ko n'i y'a lajɛ farafinna yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bakari jamana min bɛ na min ye jɔyɔrɔ galigale ye o ye Égyptiens ye a ko Égypte kɔfɛ Bakari n'i y'a lajɛ min ye Algérie bɛ na Nigeria bɛ na Bakari min kɔni ye farafinna gun ka taa bila Angola ninnu na ale ni Afrique du Sud ninnu bɛɛ lajɛlen ŋana minɛ ŋanaw ye n'i ye diɲɛ yɛrɛ fana bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ Mali bɛna jɔyɔrɔ 100 na ayiwa jɔyɔrɔ 100 na sɛgɛsɛgɛli min kɛra jamana 100 ni jamana 49 jamana minnu bɛ yen ni kɛlɛkɛminɛnw b'u bolo Bakari u bɛ se kɛlɛ la n'i y'u kɛ ka i b'a dɔn k'a fɔ ko Bakari a ma bɛn Mali bɛ ni jɔyɔrɔ 100 na o la diɲɛ bɛɛ wa an bɛ yɛlɛ de an bɛ yɛlɛ Bakari sɛbɛnnikɛla ko Mali tɔgɔ tun tɛ fɔ o la fɔlɔ Bakari o kuma bɛ fɔ ka tɛmɛ Mali kɛrɛfɛ nka bi Bakari hali k'a da UEMOA ma Bakari anw ye jɔyɔrɔ gale ye min ye CEDEAO ye an ye jɔyɔrɔ sabanan ye Bakari ko mun tora bilen i k'i kɛ Mali kan a k'i latunu ka bɔ kariti kan kunnafoni fila de ye. Nka ko nin kuma tɛ nin ya ne ko i ma an bɛ taa kɛlɛ de bagatɔ ma o. An ye min fɔ wa a tɛ kɛ jamana kirikara ye koyi jamana min sigi bɛ kɔgɔjida la. Ayi jamana kirikara tɛ yen jamana bɛɛ ye jamana ye. Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ ale kɔnɔ sɔgɔmada in na. Bɔjabate Nouvelle Horizon ka fara fasiri jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o ko a ma lesɔr o ka bɔliko 20 ani 54 nin ye o ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Namori Kuyate ye ale wulila ni ka se parti nɛma ɲɛma ma n'o ye Sanba Kulubali ye ka se k'a ɲininka i b'a ye k'a fɔ laseli min n'o bɔra ka kɛ anw ka cɛmancɛrɔ fanga ɲɛma fɛ colonel Asimi Goita i b'a ye k'a fɔ san kuncɛtɔla a ye sanbɛ min kɛ ka ɲɛsin jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ma waasa min ye Sanba Kulubali min kɔni ni a ka hakilina ye fɛn min ye o taabolo n'o hakilina ninnu kan a ka se ka dɔ fɔ a kan min ye Namori Kuyate ɲininkali fɔlɔ a y'o ta k'o sɛmɛ Sanba Kulubali la a y'a jira k'a fɔ ko min anw yɛrɛ ka jamana ye politiki ko bunna kun ko yɛlɛma k'a bɛ cogo jumɛn in na min ye Sanba Kulubali a y'a jira k'a fɔ ko jamana in bɛ danga min na ko n'i ye anw ye cɛmancɛrɔ fanga kɔnɔna na bɛɛ ko politiciens ne m'u jɔ u jɔyɔrɔ la bawo ni politiciens y'u jɔyɔrɔ fa i b'a ye k'a fɔ jamana k'a kun tɛna bila sɔrɔdasiw ka bolo kan ko wa ko sɔrɔdasiw nali k'a fana k'a kɛra sababu ye i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ka maliden ɲɛ yɛlɛ k'an bɔ ko caman kalama min ye jamana ye gɛlɛya minnu tun bɛ a kan an bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ faamu o la wa ko min ye ɲininkali filanan ye min ye Namori Kuyate fasirikɛla a y'o fana ta ni ka sɛmɛ parti nɛma ɲɛma na n'o ye Sanba Kulubali ye
aya jira ka fo ko mi ye chamajoro fanga nyama ye no kolonel Assimi Goita ye ay lazili mi nge ga nyeshi jamana duma ko yelma ko ay korofo do fo aka kuma ko nana ni obe etalike jamana dum ko yelma ko ambele jile ka se ga nyon wele ka sigi kenegele ngono gele amunu be anga an yere an funu be nyon ngoro fe mununa an ko bele jile fo an nyanje ka soro mami dado anga ko la ko yelma ko bardi nema nyama o ka yeta mu ye ola ako hagilna mi vleni o hagilna mambaye bawu ni yayi an be dingandona an be tani nga segila wati dole baye fando fe madu be olu ba fo o ni hagilna tala ka soro asara make auna anda do ala an sente do ala gani welela ni okote ko ulu welele de bo kadi ni mana ni ko mi ngelo ko fese ena jeno e wajibi bawu jamana kuntiki ka no e chamajoro fanga nyamaye o kani nkorofo ni hagilna yi ko jamana de bela jile ba ko ko mi ye parti politique nyemoye onu ka tondo ko bela jile de kangi fanga fara nywanga wasa ni hagilna mi mbole flega be kolonel Assimi Goita fe aka se ga nyesoro aka sira soro jamana de kilna bela jile ka se ga ekuna wolo soro akola mi ye dialogue e direct intermalien o koni na sigila senga gele amunu ba ndusuguna futna munu ba ani nywanje o ka se ka fo no fola ko fura munu ganga nyini ala jona o fura fana o na soro teliala o fana bole koy ibaye ka fo ayi nyini ngali werake ala aya jira ka fo mi ye politique mogoye ko yelma ko ni mena ga politique bale jamana ngono na wa sama kulu bale ko parti nema to kola ko ayide ko mi ye politique to se ka ba jamana kono ko ga ko politique o kambe danga mina bela jele de kanga jo ni transition nyemo kokoro wasa transition nga kunje jona mi ye retour à l'ordre constitutionnel o ka se ga sabati no sabati la ko jamana ko be jakati me koroleka wa ko mi ya ga kuma ga laba fana o debe talike fena femi no de jamana de klina bela jele abo wele bela jele kana transition akunje to nyuma an bela jele ko lanyini ko bawo mi an ga jamana yare ga yere yayi no souveraineté o tema nasra mi ve ko ni ya taka laje ko dobe talike kidali mine lila forces armées maliani ko ma be se ga fo bibi na mi ba manji kelali an ga fama ko ni ku ye kuna wole da bela jele wa mi kidali mine li ayemuna de sama ka bo an bela jele ko o mi vana fleni akera sabo ni ga chama bade bo politician ga dawla fanana bawo mi ye surasu ga mandia ani makama mi bu novebi ko politicien olu mu joro fa wa umu jo ujoro la ni we sebe na ya sama ga bo le sor e konna na mi na fasila namru ko yate ko trobre mi nye la rencontre intermalien wari jamana nyemo oku bambaka iman Nations Unies ko accord de paix d'Alger alba albi ko ka alaje kulubo de ko okuma Algérie fana ko kale alebo de ko wari okuma Mali don ko Anthony Chifeble an yɛrɛ dama de b'an sigi wari an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye min kan ka tile min kan ka jɔ min kan ka da an yɛrɛ dama an b'o fɔ ɲɔgɔn ye nka Bugari min ye jamana kuntigi a ye ko laɲini kɛ wari a ye jaabi ɲuman sɔrɔ a bɛɛ la nin ko kelen a bɛ to a ta la dɛ n'i y'a ye o la depuis n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la n'i y'a ye wajulukɛla dɔ m'a fɔ an tɛna maa tɔgɔ fɔ a ko n'i y'a ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ɲɛsin u ma k'u dɛmɛ u ma dɔrɔmɛ kelen di maa ma ko mun min banna dɛ an ye fɛn minnu fɔ ye o b'a la k'o jaabiw de ye o baaraw bana kɛlɛ o kɛra an sago ye n'o sira jɛlen bɛ yen Bugari ka tɛmɛ n'a ye malidenw b'u kɔ Bugari ka Mali kɛ malidenw sago ye o tuma min ye accord de paix ye a ka kɛ malidenw ta ye Bugari an bɛɛ lajɛlen b'o laɲini de kɔ parti nɛma ɲɛma Sama Kulubali ko min ye accord de paix d'Alger ye ko an bɛ se k'o fara an ka tariku gafe kɔnɔ sɛbɛtaw kan sa n'o tɛ histoire o baaraw atile tɛtugu kabi juillet kalo tile 26 san 2023 o tuma kalo kura n'o ye février Bugari min ye intermalien an na sigi o kɛnɛ kura ne ye maa min ja Bugari bɛ n'o kɛnɛ kan n'a m'i diya a bɛ kɛ fɛnɛ Mamutu Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Bɔjabate naamu ne ko bala sogo bɛ di e de b'i tigɛ don Bugari Tarawele bala sogo bɛ di ayiwa ne b'a ta i tigɛ don Bɔjabate ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako o don soir de Bamako Ben Cherifou ni y'a ka fasiri ye a ko cogo di a ko min ye terrorisme kɛlɛli ye anw ka jamana kɔnɔ min ye anw ka ba polisilakaw ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o militariser la i b'a ye k'a fɔ o kɛn bɛ k'u jɔ sɔrɔsiw jɔyɔrɔ la koyi bawo n'i y'a lajɛ min ye Kati Kura ye commissariat min bɛ yen olu ka kunnafoni sanuma sɔrɔli kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ o ye wulikajɔ sabati min ye
20 litri o bidon kema wolowula eko o mamina sozara mafula kono wa mamnunu umina na commissariat katikura commissariat police deve munu ngoni nu ga nyamaya obe commissariat demsa commissariat dobolo no adama fane mado na yana kake commissariat eko afanama ama police ya baro buloda ni commissariat ngonna na wa abe yoro ndongo jugo bawu ni yeni ngonu nun laje ni bidon nunu ni nunu ndara ga dange mi jatige wale ke bawu yeno terrorisu ye ukoni utumba afrika point of buloda mi ngoni na bina ke gele bilibile kan yesi jamana la kana koma wa ni mi hagna mi bana fleni astrola u yeraka police direction ba o nyama ba no ye contrôleur général de police no o yes Sulmani Traoré général de brigade Sulmani Traoré ale de la selige ka jira ka fo mauma be ni be commissariat okuna nyama fitini fara kuma baka bele jile ki ijoro la ba u la kana ateta ka ba police la kauto wa ufana ka la kana ateta ne kuna foni sanuma sorolite wa ukuna foni sanuma fana soroli ufana dlumbe dane ya fana na uka ube commissariat nunu be ki munu ngono abe région munu na no marabolo ye fuka ta se Bamako sigida woroma ko ba police la kanu nunu bela jile olu ni ye sigibo de kanga drogo nywana mi ye dana ya yo kasiga sinzi ni dana ya sinzi na be eni manivije akono ko ibe asoro wa profoni sanuma ube soro baro de seve wa ube soro sra munu be asra nunu bela jile o jeledo ga kunni ya soro la manivin dimimbi koro nwale ma ko do kala o kurube akonnana ibaye ka fo ko chaman be emi ye lagana bara ke baye o kuna fonu be pa ka bawu atina nyafolige iye wa mi ye mine feye obeti mine ka sigileto bawu ni nguye sabaye na ya samaka bo sorde mako kono ben serifo aga fasiri bo trawre nebe ntiga do l'indicateur de renouveau sabani gala toye Boubacar Tangara kalandendo wari ako esge angata togan wari alebe san marabolo fe dugumina no de kulanduguye sabani gala ko ako commune de kulandugu wari dugu fitini to ko tonga wari ko minye che muso folo ye wari ko ala de ni Sénégalais kisi non te ka muso folo ko mefe ka fa ko ngara sabani gala ko wari ibaye ka fo ni chen atodi ko Maliki Traoré Maliki Sénégalais wara bado adombo ye dugu konna la wari ibaye ka fo muso kelemba bolo ala latige ayi muso flana furu sabani gala ko ako sinaya jele gala daga ye ako ni muso fla folo ni flana wari unya tana kembe nyonye wati ni wati furugu kuma misen sabu muso fla bela jele be dukelen kono sigelen nyebe nyogona nyegwa sabani gala ko munu yinani no lugo be sogelen kono wage jogori du beniga maraka tugote beniga marata ko jogu jojoro la ange sabani gala ko wari minye malikiye ni Sénégalais wari muso fla ni denchama ko ibaye ka fo sigi garantela ka sokono wari sabu muso ko ni nyeta na nyonye wati ni wati ube furugu nyogon koro kuma be wuli ka jo wari ka dabna so mana fo shuwara ba konjo minye maliki yera kuma na ka dese sabani gala ko ni ndo yi bogado ti don jan ko kunu kunta tarata ya janvier kalo o kle kononton minye furumso flai wari yuka furugu damne maliki alifnes ne ka bo aka wula kono wari kana soro muso be nyona wari maliki koni akuma na muso ni nyonche wari anake ni maliki akanga min fo muso ye wari muso folo yere bolo kuma maliki maka ketake sabani gala ko wari ni ya laje maliki jamindo nabe anga ladala muso fla no bi bolo ebe shufla mi shi nabe bo minga shufla bana atatola bi kanto okuma kan ben klef la nata wari abita dore fe o yere fo kumbe nabe bo fana fe sabani gala yira ka fo ko ni kuma ngoni sura da garantie la okuma maliki botola korolin fe ninga ta kura fe aba fo kan ben klef la sabani gala ko wari min ko ni muso fla na ye wari baye ka fo ka min ko ni muso folo ye wari maliki ko ni akashu ko ni tumbano fe wari maliki ko ni bora katafla na fe kasura ma fen fo ye nega kanya mugan wati agis na ka muso folo la wari sabu furugu mun tebana dugo na la o keme ka dusubo aywa akili jigine ala asigina ko
ni kana muso filanan fe Bakari kana fɔ ale o kuma ko k'an bɛn su fila o ko yɔrɔ jumɛn a sina ka Maliki tigɛ ta i jɔ ka Maliki tigɛ ta i jɔ Bakari min ka d'a ye a b'o fili Maliki kan Bakari fa daji bɛ seri ka kɛ Maliki kan hali Maliki k'a daminɛ sɛbɛnnikɛla ko ja min y'a ka natigɛ muruni ye Bakari ja o labɛnnen dogolen b'a bolo min ye muso fɔlɔ ye n'a tɔgɔ ye ko Worokiya ba Woro Bakari a bɛ kuma cogo min a bɛ kuma ten Bakari maa kulo t'a kumakan na kɛnɛ ma sɛbɛnnikɛla ko Maliki y'a sen ta k'a bɛ bɔ da fɛ a sina ka Maliki kaman lajɛ nin ka muru k'a la puru ka sin ka basi seri ten Maliki sina ka yara ka kule Bakari min ye muso filanan ye ale ye kule kan mɛn ale sina ka wele bila maa tɔw ma Bakari kana Maliki ta basi la ni ka taa n'a ye furakɛlikɛ yɔrɔ dɔ la Bakari min ye furakɛlikɛlaw ko ko fɛn wɛrɛ kɔni bɛ Maliki fasa ko ni muru danya kelen ko nin tɛna kɛ Maliki sata ye u ye Maliki furakɛ Bakari Maliki kɔni lafiyara o tuma Maliki na muso fɔlɔ labila wa walima na to a ka furu kɔnɔna la wa Maliki a ma fɛn fo la fɔlɔ tuma min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma ye Bakari ko ni ɲɔgɔnnaw de bɛ dugu in kɔnɔna la Bakari min ye violence faite aux femmes ye i b'a ye k'a fɔ o ka ca fo k'a dama tɛmɛ min ye musow ye k'olu fana bɛ ka violence ta ka cɛw sɛgɛrɛ ko ni dɔ bɛ fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ ɲa cɛlakaw ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don indicateur de renouveau ka fara fasarijɛkulu kan Mɔjɛba an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka maakɔrɔw ko ten ko ni ba y'a yɛrɛ da cogo min na mɔnikɛla b'a mɔ ten de wa Maliki ta in a fura b'a yɛrɛ bolo maa t'i da doni na n'o tɛ n'i nana i bɛ fɔlɔ in gɛn i bɛ dɔ wɛrɛ ta ka bila a nɔ na kana siga a bɛ bi ta in bila yan Bakari ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Bakari min ye muso filanantalaw ye sabanantalaw naninatalaw Bakari diinɛ ye min fɔ i b'o baara kɛ nka i k'i jɔ i jɔyɔrɔ la dɛ n'i y'a dɔn i tɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a dabila kuma in b'o de kan kosɛbɛ n'i bɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la a furu fo 4 gasi t'i la Bakari o kuma ka foli ani tanin ta ni ka ɲɛsin Dankɔrɔba ma n'o ye chef d'escadron Lansana Tamba Keyita an b'a fo ka waleɲuman dɔn commandant groupement